Salamu alaikum. Bisuntigɛ la an bɛna cɛkɛ de dilan ɲɔgɔn fɛ hali ɲɛ tɛ yan a n'a jɛgɛ n'a akɔnpalimanw. O mana bɔ yen nɔ fana an bɛna jus dilan ɲɔgɔn fɛ n'o ye lemurubaji ye. An bɛna daminɛ ni o de ye sanni an ka taa an tɛgɛ don fɛn sumamanw la. An ka lemuruba an b'a ta k'a ko ka jɛ ni ɲamaku dɔ fana ye an bɛ nɔ dɔɔni far'a kan ka sɔrɔ k'a tigɛ k'a bɛɛ ji bisi k'a bɔ a la cogoya min na. O kɛlen kɔfɛ an bɛna yɛlɛma an ka bɔli kɔnɔna la. Lemurubaji bisilanw bɛ yen nɔ mun b'an ka baara nɔgɔya an bolo kosɛbɛ. Nanaye ani citronelle n'o ye binkurunin ye an b'o wuli ni ji litiri kilancɛ ye k'o fara an ka lemurubaji bisilen kan ka sɔrɔ ka na sukaro fitinin k'a la ko lemuruba de fɛ ale ka timi ka ban. N bɛ sɔrɔ ka na yɛlɛma n ka nin kalafili de kɔnɔna la ka sɔrɔ k'ale bila sumaya la o y'ale dilannen bannen ale ka di kosɛbɛ cɛkɛ la. An bɛna san nɔ ka na an ka cɛkɛ dilanni daminɛ. Cɛkɛ maɲi fila n'i y'o de ta an bɛna yɛlɛma an ka minɛn kɔnɔna la walasa ka kurumisɛnnin ninnu ci. Ne yɛrɛ kɔni b'a dɔn k'a fɔ ko an caman bɛ se cɛkɛ dilanna ka ban. Ale ka di kosɛbɛ fana suntigi la dɔw b'a fɔ k'a bɛ mɔgɔ bila ji min na. Ayiwa n'i bɛ se ka jiba min i b'a dilan n'i tɛ se ka jiba fana min fana i bɛ se k'a to yen kuma wɛrɛ la. N sɔrɔ ka n'a bila san nɔ a ka fin komi n y'a fɔ cogo min na an b'a kurumisɛnnin ci an seko daminɛ la n'a finna olu bɛɛ bɛ bɔ ɲɔgɔn na n'u yɛrɛ ye. N b'a bila a ka fin miniti mugan mugan ni duuru ɲɔgɔn na wagati kɔnɔna la an bɛna an ka akɔnpalimanw labɛn. Puwavɔrɔn, jabaden 3, tomati fana an mago bɛ jɔ o la, kɔngɔ, seleri ni pɛrisili an mago bɛ jɔ olu fana la, foronto dɔɔni fana. Olu de y'an ka ingrédients principaux ye. N bɛna bɛɛ ta k'a bɛɛ tigɛ ka kɛ karo misɛnmaninw ye i n'a fɔ n ɲɛ b'a cogoya min na. Nin ye kɔngɔ ni tomati ani puwavɔrɔn tigɛ tigɛlen tan ka kɛ misɛnmaninw ye. Ale de ka di kosɛbɛ kosɛbɛ cɛkɛ yɛrɛ la. O kɛlen kɔfɛ seleri ni pɛrisili an fana ɲugutigɛ san nɔ ka na o fara a kan ka ni o mélanger ko ɲuman. Ivoiriyɛnw b'u ta kɛ cogoya min na dɛ an bɛna an ta kɛ ten tɔ yɛrɛ de. Ale de ka di kosɛbɛ yɛrɛ fana. Ni jaba fana ye n y'o fana tigɛ k'a fɛgɛya kosɛbɛ kosɛbɛ an bɛna o de k'a la ka ni o mélanger. Sɔsi min bɛna kɛ k'a akɔnpaɲe n bɛn'o labɛn n bɛn'o sɔsi de fana kɛ n ka jɛgɛ fana na. Mayonnaise kuyɛriba ɲɛ fila n b'o k'a la, moutarde kuyɛriba ɲɛ fila n bɛna na o fana kɛ n ka minɛn kɔnɔna la. Vinɛgiri kuyɛriba ɲɛ kelen ɲɔgɔn na an b'o fara a kan ka kɔgɔ dɔ fara a kan. Layimugu an bɛ o dɔ kɛ a la sisan nɔ an n'an ka pɛrisili ni seleri min tigɛ tigɛ tantɔ n bɛna o dɔ fana fara a kan k'a ni a mélanger ka ɲɛ kosɛbɛ kosɛbɛ. O ɲɛ tɛ n bɛ o dɔ de ta k'o de kɛ sisan nɔ n ka jɛgɛ sanfɛla la. N bɛna n'a yɛrɛ bila manadi caman dilan na ni n ye min kelen dilan dɔrɔn n bɛna kɛ k'a bɛɛ baara kɛ siɲɛ kelen. N bɛna na ale de mun n ka jɛgɛ la ale fana fɛ ale ka kɛ jɛgɛ la kosɛbɛ a bɛ kɛ jɛgɛ goût kɛ très simple. I m'a ye a bɛ kɛ jɛgɛ goût kɛ très simple a b'a timiya fana an bɛ kɔgɔ dɔ k'a la ani pɛrisili bulu ani paprika dɔɔni fana n bɛna n'o fara a kan o bɛna a ɲɛ kosɛbɛ kosɛbɛ ka dɔ fara timiya fana kan. N'a y'i diya i b'a jigin tasuma la n'a y'i diya i b'a don furu la a bɛɛ bɛ dépend i yɛrɛ de la ne kɔni ta in don furu de la. An ka manadi min tɔ tora an bolo n bɛna tulu dɔɔni fara o kan sisan nɔ ka a ni o mélanger o bɛna kɛ n ka sauce vinaigrette ye n bɛna min kɛ ka n ka dumuni tɔ in akɔnpaɲe cogoya min na. N bɛ sɔrɔ ka n'a yɛlɛma n ka nin minɛn kɔnɔna la ne dabɔ sɔsikɛlanw kama kɔni. N bɛ tulu dɔɔni k'a sanfɛ ka sɔrɔ ka n'a bila san nɔ an ka cɛkɛ kɛrɛfɛ. An y'an ka cɛkɛ k'a la, loko, an y'an ka jaba minnu tigɛ tigɛ ani jɛgɛ fana o fana ɲuman fana o fana filɛ yen sisan nɔ wala ɲɛ tɛ. Hali a b'a dɔn k'a fɔ ko cɛkɛ kɔni ani tulu dɔɔni o de ka di an bɛna n'o kɛ a la walasa k'a ni magaya. Cɛkɛ temali ni fɛn fosi fosi tɛ fara a kan. An ye manadi min dilan dɛ an b'o de kɛ an ka jaba tigɛ tigɛ ninnu na. O de ka di kosɛbɛ kosɛbɛ cɛkɛ la an ka jɛgɛ fana mariner ka ɲɛ o de ka di cɛkɛ la. Cɛkɛ simplement tantɔ dɛ ale de ka di kosɛbɛ. Ivoiriyɛnw yɛrɛ b'u ka cɛkɛ yɛrɛ a yɛrɛ bɛ tantɔ yɛrɛ de i m'a ye. Donc o tɛ fɛn compliqué fɛn fosi k'a la an kɛlen don ka accompagner fana n'an ka lemurubaji ye
Bi suntigɛ kun ye nin ye, ni in diyar'i ye, i bɛ se ka like ka ka aw k'an bɛn o la, inchallah.